ni fana sugu ma bolo ta zigiri trapu de do jantan tawra yɛrɛ dɔn an y'a mɛn ko ni mɔgɔ nana i fɛ yen k'i bɛ hinɛ hinɛ maaw yɛrɛ nana cun an kan an yɛrɛ jatigɛ ayi ko balalen bɛ ko sudalen sa an y'a mɛn de k'i bɛ hinɛ bon an yɛrɛ dun bɔra yɔrɔ min na yen passe ye 5000 de o sen tɛ i b'a fɛ ka min d'a ma voilà n'a ma ɲɛ i bɛna sɔn min na i bɛ 5000 ɲɛ passe i b'o di k'an sɔn ta fara kan. Musa namba tele sanfɛla la wari misɛn bɛ i ka ta ka na du nin ma dɛ wari di gɛrɛbu ma baba gɛrɛbu wa gɛrɛbu kɛ e tɛ ninnu dɔn ne tɛ ninnu dɔn so min kɔsinen filɛ an ka so ma nin ye ninnu nin ye yen cɛkɔrɔba ye nin a n'a denkɛ de filɛ ne tɛ sufɛ mɔgɔ an tɛ sokɔnɔ mɔgɔ e tɛ ja ye ayi ne tɛ ja ye e bɛ ja dɔn ne tɛ jumɛn ye mɔgɔ min t'a dɔn ja bɛ bɔ quartier min ye ja ye mɔgɔ tɔgɔ ye ne yɛrɛ t'o dɔn yan an ye gɛrɛbu ba e tɛ tileganfɛ mɔgɔ ye ne de bɛ nin dɔn o bɛ bɔ nin du kɔnɔ n'i ma bɔ fili la de ne tɛ foyi kalama yan cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba mɔgɔ bɛ kɛ ala ye diɲɛ dan ka mɔgɔ kɛ fila anw filanan bɛ yan yɔrɔ la an y'a kuma mɛn mɔgɔ bɛ to k'a fɔ ko ni muso bɔlen yan ne denkɛ tɛna se ka nkalon ta o la ne ka moto min siɲɛna ne ma dala ni ninnu de b'a ta muso ba kɔnɔ bɛ da ayi ninnu sababuya la mɔgɔw b'o ba gɛrɛbu sɔnni ma kalaban cɛkɔrɔba n bɛ min f'i ye depi an ye ko dɔn an sɔnna an ka kalabanciya ma o ye tiɲɛ ye mais an ma deli ka tali kɛ dɛ a b'a ta zonya la an ma deli k'o kɛ dɛ ne ma miiri ko nin ye aw ko k'aw ye garibu ye aw ko k'aw ma deli ka tali ayi c'est à dire han comme a fɔra n ye ko i bɛ mɔgɔ sɔn kojugu o de la an yɛlɛmana han ne ni ba fila an yɛlɛmana an nana ko i ka sɔn quoi sinon an tɛ gɛrɛbu ye tiɲɛ don awɔ an bɛ bɔ kɔfɛlanin na comme pour que jama bɛ k'i ma bɔ yen moto ko ye min fɔra ba ja ne bɛ gɛrɛbuya ne b'a haramu dun i b'a dɔn an bɔra saya ni balo cɛ an bɔra saya ni balo tɛ mais ba fɛn min n'an tun ye wari in sɔrɔ han ne b'a dɔn n ye yiriko min fɔ ɲɛna fɔ kanbere adama jabate fɔ a bɛ centre islamique kɛrɛfɛ jabate ba awɔ min ka feerekɛyɔrɔ bɛ yen nɔ fɔ chevron blanchi ani mako bɛ mali yiri ɲɛnama la ani jala yiri ninnu olu ɲɛnama bɛ sɔrɔ olu fɛ an tun bɛ taa gado kɛ an ka da la o bɛɛ b'a fɛ yen awɔ mais ja i b'a dɔn dɛ hali an ka yiriko to yen n'an tun ye wari in sɔrɔ dɛ an tun bɛ tolo ka sɛ dɔrɔn de nɛnɛ san ba walayi an famara sɛ fɛnɛ ma sɛ in bɛ kɔngɔ bɔ mɔgɔ la i bɛ se ka kalo kelen kɛ kɔngɔ bɛ minɛ o fɛnɛ tiɲɛ ye mais hanga ba n bɛ min fɛnɛ fɔ ɲɛna i b'a dɔn n'an tun sera ka bɔ a fɛnɛ ka yɔrɔ la sɔrɔ a ka se ka fura di yan sabula ne b'a dɔn waati dɔ la e ka fɛn nin a bɛ to ka kɛ tan ja ayi non tiɲɛ na i ye dangaden mais i ka nin kuma in ye tiɲɛ dɛ wagati dɔ la o bɛ to ka i m'a faamu wa ayi ba i y'a ye an ka gɛrɛbuya min bila nka an bɛ tila ka ko dɔ ɲɛɲini an b'a ɲɛɲini dɔ kɛra ten dɛ ba an bɔra